Assalamu alaikum badi al-islamiyya cɛman ni musoman bɛɛ dala jɛlen Djinetigui Lassi ka kibaruya dɔ k'a lase cɛ bɛɛ ma muso bɛɛ ma duniya cɛ n'a muso kɛrɛnkɛrɛnya Mali faso Maliba fɛn dɔ bɛ yen adamaden ni fɛn b'i kun kan bɛɛ jɛ de don sango nin bɛɛ de kun kan n'o ye coronavirus ko in ye ni dɔnnikɛlaw ma kuma hali bi fosi ma kɛ dɔnnikɛla caman kumana bɛɛ y'i ta fɔ hali bi a tɔ bɛ kɔfɛ mais kuma min bɛ mago ɲa i k'o fɔ ka fisa ni makun ye an maninkaw b'o fɔ ko ban ka fisa ni janfa ye ne ti mɔgɔ si janfa dɔɔnin kɔnɔ ala ye ne sɔn dɔɔnin na ma ɲini ma san mɔgɔ man kalan ma mɔgɔ kalan o ala ka kɛ o ala ka sɔn ye diɲɛ danna an kuntigi min kanu n'o ye an kuntigi ye kisi ni nɛɛma b'a ye bɛɛ ma da la bɛɛ ma sɔn a ye kuma t'an jɔni ma Djinetigui Lassi wayi nin ye jinɛko ye i sɔnna i ma sɔn jinɛko ye tiɲɛ ye parce que a bɛ kuranɛ kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ bɛ kuranɛ de kɔnɔ wa diɲɛ fana ɲɛfɔra de ne ye ɲina misi faga ka san saraka fɔ o kɛra le 30 décembre ne ye misi faga k'a publier diɲɛ bɛɛ ye k'a fɔ ɲina hɛrɛ bɛna bonya ɲina hɛrɛ bɛna bonya cogo min na gɛlɛya fana bɛna bonya ten tɔ o gɛlɛya bɛna bonya o cogo la ten tɔ o kɔrɔ adamaden kan ka hinɛ n'i hinɛna i b'o tɔnɔ sɔrɔ n ko mɛ ɲina gɛlɛya a saraka fanba bɛ musow lakaw de fan fɛ k'a saraka dɛn fɛn caman na ne ye fini ye ka na se sutura ma ka na se i se ye fɛn min ye i k'o bɔ i yɛrɛ ye k'a bɔ faso ye diɲɛ tɛ dɛ k'a bɔ faso ye k'a famaw t'a fɔ parce que bɛɛ n'i se de don mun se ye misi ye min so ye so ye mɛ k'ala bɛ cɛ dɔw saraka yɛrɛ minɛ ni so ye o ye bɛɛ n'i jɔyɔrɔ mɛ ka hinɛ kɛ k'a fanga bonya ka taa musolakaw fan fɛ k'a saraka dɛn jala bulu n'a fara ka taa dɛn bana bulu n'a fara ka taa dɛn dubalen bulu n'a fara la ka taa se dumuni ma ne bɛ deli ka saraka fɔ ɲɛnajɛ yɔrɔw la ka hinɛ mɔgɔw la mais ka misi faga spécialement san kama ni tun y'a fɔlɔ ye k'a kɛ k'a publier diɲɛ bɛɛ k'a ye bon ne m'a fɔ n ko coronavirus fura don dɛ n m'a fɔ coronavirus saraka don n ko san de ni san y'i sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ se ka ko dɔ ɲɛ ye mais n ko kuma laban na tuguni n ko n bɛ dan yen n ko ko tɔ bɛ kɔfɛ o don min na o bɛ fɔ parce que Mali kɔɲa an bɛ diɲɛ kɔnɔ bi cogo min na n'i ye fɛn fɛn fɔ i b'i dan i bɛ dan parce que i ye ko dɔn cogo cogo mɔgɔ kelen tɛ ko dɔn ko ni morikɛ ko diɲɛ ka wuli wayi o tɛ problème ye mais n ko morikɛ yɛrɛ b'a kɔnɔ donc o y'a kɛ an bɛɛ kunko ye dɔnni a nafa ye fɛn fɛn ye i k'i yɛrɛ bɔ ka mɔgɔ wɛrɛ bɔ k'i yɛrɛ bɔ ka faso bɔ ne hakili nafa wɛrɛ foyi tɛ dɔnni na o kɔ a tɔ in bɛɛ ye ko wɛrɛ de parce que dɔnni dan in ala ka sebaya n'a ka masaya an bɛ ko min kɔnɔ bɛ nin ala ka sebaya de tubabu dɛsɛra ko ko la farafin se tɛ foyi la o la mais i k'i jɔ i jɔyɔrɔ an ka kɛ maninkaya ye ko n'a fɔra ko sini kɛlɛ ye maninka bolo kurulen bɛ si ne ye maninka de Djinetigui Camara ka wolo Bamakɔ yan k'a mɔ Bagadaji Darabugu Lassi Yirimajɔ Bakɔrɔbu Lassi jamana kunkanko y'an bɛɛ kunkanko ye maliyɛn fo k'an k'a dɔn ko saba bɛ yen k'o bɛ yen a fɔlɔfɔlɔ min ye ala bɛ yen i ka da ala la filanan min ye i ka dɔn k'i yɛrɛ bɛ yen i ka da i yɛrɛ la fɔlɔ o sabanan min ye i k'a dɔn k'i bɛ jamana min kɔnɔ ko tigi de b'a la o tigi tɛ dɔwɛrɛ o y'an yɛrɛ dama y'an ka mɔgɔ sigilenw bon mɔgɔ yɛrɛ nɛgɛ ye tiɲɛ ye mɔgɔ nɛgɛ ye tiɲɛ mais i yɛrɛ nɛgɛ kɔni i b'o k'i yɛrɛ la dɛ
to we ka mu be ka ke to la to yaro tina su were ndeke mbo ka kan fe anta famot no were ndeke on I balma bala I dimbala I modimbala I somo bala ayere bo de fo maliko ko ni asi abita kan be somo mali mo be so ka tore I somo ga kisiki kala ja o e fo mo ka wulika joy na mu deme anga na tikawla to fura ma fenfe nya fura bisika ko do nyawla ni to te u kanga nya ni fura fin kunda donc mo be ka fen bla ka fura bla be jore u ga continue nu kanga nya nyuma mi akai ni coronavirus fura mba kanka nya ni nye woro sorala no dafara ni jino la bla kuma ma fo coronavirus te mo menede na yi minati faka na bila fana bibla ni ya ke akacha la fiati ni soro ni ya dafa dogo do babla mo ka dala ikana dala ni fana chaman ke sa khaira ngana nyuma de bembla la sino ni be fenfe ke itina ke ka be ni ka de mayama me ni ya e ka labo wodi doni na fai ka ki yere ni ka di mai ka ke wol mo e ka ke jan doni yere na fa da ni ndi wala ala bi sara donc ala ka an be son famille ko nyumana kuma ga gele nem dara mun ka ya fama parce que bibi na ko ni dot ma balma ko be digi dola donc ani do dola be digi dola donc doga ma te doni ngalaw albi anga jaga do ke ala ba an kishi ala ba an bo abian atian anga dala ka foko banan ye chen donc ala ka an kishi ka antanga ambe solution sur alors ambe temps ya fanya c'est une affaire à suivre ala be sababu do dine la sima dina muso nani dina chekeli ala be sababu do diu donc ni aka bi shuna kiboraye menga kuma koren bla abe munu bulu ate munu bulu uba donner ni fo donc ni fra ama bi de parce que 2020 na nya fo donc a to bi ali bi mina to na la ke na dafara dogo do worobe mbulo wallahi ko do beke inshallah ala kan be keleba Djinetigui Lassi Camara ka fulkano merci ala ka be kisi kan ta